akeba ude galutigalai we politiki javai anti-terrorism we are going to go blind हमारा business femme mi fo to fe mi to fe wo de fe पैसे मिल जाएंगे आज 15 तारीख इंडिया Gabi. से पैसा ट्रांसफर होकर naka na funo de video ma chama ma no bi kambai ke utlo be ni kuma kai na इस महीने की 20 तारीख तक पैसा we are ka fuko ma be ठीक है और आप हमें उस होटल के बारे में बताने वाले थे हाँ ube ka baba kuma ka nuna me wati mi मैं कैसे होगी मैं जानता हूँ espeta de bali bana कि पहले ni ni fe bola ka bi do ka nga bo kuma ka na ऐसा करने से ali bi kuma ka ma no la ti ka bwa no la eh ako ka ngadu लास वेगास की होटल से भी देंगे हर साल eh ara jo le be एक भी होटल eh wan jamfara an jamfara कमाने का इतना शौक an jamfara sonia be ka an jamfa ma ti so kono ma mu na na so kono on de bi so kono sa olu be an ko olu ba olu an ko bana Kwa kanu site ubebe sade iko wulu jugu ubi pakade yo baba dogoni manga le zamele ko bitu ko wala bi baba rena la Aida, Aida. Anga kisau dogara, anga kisau dogara, ang masih ini nimbe. तो उसकी जगह पे दो जाते हैं Ubeka jaya tuko mina ubeka jaya te. Kam tumase tuko di korup na ambe fayambi. Kosira po itali boni be. Why dare? Poka gele tasirele. Ah, kota rota na weja. Kwenye marfa rodima. Kwa itele, nama tele, ante kisha itele. Ah, kwa mesonga sabile. Ne bika sira sanya. Oma ne bisabiwa. Ne Arjun Mirijigi amuso bisadomi. Okwa bisira sanya. all going to die. Ah, kwa ne bisira sanya. Ne bende zorowa. Amirlan na watimi. Ako matita sabi. Jiko ni matisa le. Ay mobile do jole. Ako kana bo. Ako kana bo.
Arjune alata abora wala sabi ta mobilita kana teruta koche ya te jai Allah guru ka koche ya ke wale di Inspector Arjuna Nina malam ni makari joro di dua Arjun Karyara apa mati sabi Shankar Baba apa yang nak penjuku dia? Joni ne kodu nembo Baba Shankar Kosa dugu sasmanelo Baba Shankar Koche ya te jai ke wale di Arjun ane ne mobili ya teru kama wala suka na te jambala ko foi ki jamba tu bolo sini ni jana mate wasangar baba ne chei Ada ruta katana ya boleh cai. Arjun, agak larang. Arjun Ani nabi ni bi to ala ya teru kushi ko teri aga gelene ko ora aga gelene ko wakale kumoro da de Musa Arjun देख मुझे ko ni mi dane abo abo wuli Arjun wuli wuli sa Naje Abimandu Itergadu Ame kwenye nyukofe ka alaba nyuafe Ulisa Uli Naje ka uli Kilometer le ka uli Kanam ke Kanam lasra kuna Baba mam nere Kanam lasra kuna
ay kardinun caman sa Aisha no ya wolo dini agagal na ga orphelin na bla demza munu ne batu bulu ku deme wagil na kumbe ala agwe nyana may bela jele la be demso ni ngama no Aisha gamin kadi ala yo delike Baba Sikandar अपनी जान देकर nunye tala mado ka fo abe sukola बहुत दिनों बाद frère to la fiu बहादुर से nema chesi bon ikatoinida मजा आ गया पहली बार लगा कि किसी जिंदा आदमी को मार रहा हूं मैं aywa वरना ज्यादातर लोग तो tielo ne terike sara तेरे gayi terike deninge falai kabla fala tola ibese ka mko Aisha eno ya denye ka fawule kana di warama kana bla babada माफ कर दिया wajendi afima de और हाँ जाते जाते तुझे दोस्ती निभाना gayi telu jamfa sabla yubla fena सुना है कि ite femisido दोस्त की लाश दोस्त के teriya gelaya kama suturale nyumandama तो दोस्ती sabula teriya ka gelene tieni awa bimaniyo aya ka nafolo minɛ a b'i yafa ne ma ये रहा तुम्हारा i ka बैलेंस wari de ni min kun bɛ ne fɛ तुम सोनिया के साथ ni दुनिया soniya की a ye किसी taa भी diɲɛ कोने fan में dɔ fɛ a ka जाकर taa जिंदगी शुरू a yɛrɛ lafiya और बाबा? ɛ ko baba dun ko उसका baba क्या kɛ cogo होगा? di san बाबा को a ko an bɛ to baba nɔfɛ ne bɛna aw bɛɛ di saya ma तुम लोगों को इस ne मिशन bɛ fɛ में ka an ka जोड़ने ko in की jɔ सबसे pewu बड़ी दी थी अपनी इज्जत पूरी करने के लिए मुझे ne तुम tɛ लोगों fɛ की जान fɛn dɔ maa si sɔrɔ bilen खेल समझ रखा है aa पापा a ko i fa salen kɔ i b'i jɛ i terikɛ salen kɔ i b'i jɛ मिशन a ko ne ko k'a banna सिर्फ तुम लोग मिशन से अलग हो रहे a हो ko ne de y'a daminɛ ne de y'a jɔ a ko n terikɛ kɛ hɔrɔn ye kɛ cɛ ye kɛ dalakantigi ye kana kan fila fɔ ɲɛnamaya la किसी से कोई बहस नहीं a ko करेंगे ne de ko k'an ka jɔ इस मिशन में तुम लोगों को मैंने ne de ye a bila a la wa ne ko ko k'a dabila n b'a ka nafolo d'a ma n tɛ fɛ fɛn ka maa sɔrɔ समझ गया a ko ne y'a faamu तू अपने को इस e fɛ ne ye nafolo maa de ye nafolo tɛ foyi ye अपने को इस ne ni nafolo mana dugukolo sanfɛ ne bɛ taa cogo min ne ni nafolo tɛ taa i ka wari filɛ आज से गुलामी खत्म ne ka jɔnya banna देखता तो अपन को कैसे e tɛ se ka ne lajɔ ne terikɛ sara e tɛ se ka n lajɔ and that is fine to understand a ko wa ne ta kɔni banna la pewu ne tɛ baba kɛlɛ क्यों अपने आप को अर्जुन की ye arjun saya kɛ fu ye bi min kun bɛ miiri a den na ka ja wolodenni ko ka na yɛrɛ di e ma i k'o faga तुम उस दिन भी सही थे जब तुमने अपने पापा को बाबा ए, सिकंदर इसे के कहता खिलाफ हूँ, सैनिक वाह, जुटाने की देशी। सलाह दी थी और उस दिन का भी सही फाड़ थे ला, जब बमा तुमने हम ढका सब से ये लोगों को बोलो इस लांगोलो। मिशन के लिए चुना था a ye yɛrɛ kisi saya la siɲɛ joli पर आज तुम दिमाग से नहीं सिर्फ miiri दिल से काम fitinin dɔrɔn अपने बेटी जैसे सैकड़ों a ko ne bɛ fɛn bɛɛ kɛ hali ni n bi falatɔ soni de jɔ हम लोगों ने बाबा ɛ ko a hakilinaw bɛ kɛ का fu ye ऐलान किया है जंग baba छेड़ने sikandari kusara n'aw ye के साथ एक लंबी a ko ne bɛ saya kɔrɔ dɔn baba to ye nin ye अर्जुन मरा नहीं arjun ma sa इस जंग में शहीद हो गया a है bɛ sa de ni e ye baara in jɔ इसलिए दी ताकि हम लोग a bɛ sa de मिशन को ni पूरा e कर ye kan fila fɔ हम लोग बाबा सिकंदर से का सिर्फ बाबा एक तो हाथ के ɲɛnamaya la फासले पर है। दोस्त की लाश दोस्त a ko ayiwa babaw de f'i ye ko sudomu ɲuman de y'i teriw ma k'i bɛ taa mun fɔ a wolodenni ye miiri kɛ cɛ ye ka na kuma fila fɔ
ko cɛ ka karafe y'a da k'a ye cɛ ka karafe y'a dala k'a ye kana sɔn ka kɛ mɔgɔnin ye kana siran ti cɛya la 9715 anw y'an bila yɔrɔ min an b'a ta ye hali n'an bɛɛ bi sa 153 a y'a ɲini baba bɛ min u ye wulikajɔw bonya baba bɛ min a bɛ ka taa min fan bɛɛ lajɛlen fɛ u kɔnɛjɛlen don a ka telefɔni na a donna zone dɔ kɔnɔna na k'a bɛ Sarburukini ko mɛ yen nɔ ne n'a delila ka taa yen o ye hôtel belebele ye a bɛ ka taa yen सारबुर्ग में आने की एक और वजह कहाँ पे कहता है एयरपोर्ट से फ्लाइट पकड़ना एक बार बाबा वो मैं अलमारी पे अली फ्रांस बन जा उसको ढूंढने का चक्कर वापस अभी तक आप बोलबे का फ्रंटियर पे अगर मुली जो ना में घूमे जर्मनी में नहीं फ्रांस में मतलब कोना बोले इब्राहिम को फ्रांसी में नहीं मिलेगा सारबुर्ग जर्मनी और फ्रांस नहीं बना मार्दी को फ्रांसी बात लबला साथ हमारी एक्सट्रेडिशन ट्रीटी नहीं है पर फ्रांस के साथ है एयरपोर्ट पहुंचने से पहले अगर वो किसी अमिता तो पे अमा घूमे अलमारी गले फ्रंटियर से बाबा से रखलाना फ्रांस पहुंच गए वो बाबा का खूब बाना इस मैप में दिखता है कि सारब्रुकन के करीब एक छोटा ब्रिज है जो फ्रांस से जुड़ता है आया अशोक लगे दो गना अलमारी हमारे काम के लिए दो गदा घूमे फ्रांस फ्रंटियर ला फ्रांस जाएगा क्यों जाएगा नहीं हम कमा पे मा पे चले ना बोगा पा ay mo ko sara olugu yele ga police wala ka ga sara fali ay ko accident lo kele men nya fede ko sira min lelu aga gara tuguri wa ko ma kuma angla la de ko accident le kera ko te problème anga sara flana ta fahren Sie zurück. Kanga sira flana ta anga se ka du France du ma sira fe awani ma sira le unde sonia fe aya yele ga policier C'est ce tram, Baba Sikandar. ko ni baba Sikandar de Plusieurs crimes par ay ga ila to la France ka wala ko ay mauto no ay mo ga na bolota ko wa ka unda de problème malango na sira France ama la bla dugu comme ni ala to da bi la bla dugu for the cars. And now you guys better clear this all up. kay bara mi ga bla ga sira fale asara fale ala ga policier no ya e bo ka woni awu to awu de bo tere mi woni fle ni awu ni Allemagne jante de na yi teme France ko ka sona kay ko munu ge aga na folo ayere ku amba mine ga di ama di tanayi ko France ko de ko ala labla ko ne baba ko bla wa ga li teme abura Allemagne ga do na France aga ko bana ko priya Yes, Karan. बाबा awa ko babi ga dai एवरीथिंग रेडी kala bene ko febe la bene lo बॉर्डर के इस तरफ फ्रेंच पुलिस के साथ बाबा का इंतजार कर रही है. kwani to bene la ko na do na dro u be du ka ka ko mobilizo baba somi na bo abi manu yaye akai moto jode yana ga teme kere jeman na abi ga tama sena kana amma so ga teresa gune ay papier do ngole asonna eko mna yana jo baba आगे से हाईवे पकड़ना eh ako ko ni Israel mai ne ni Israel mi ta na fo endi eko chori ako ne ga chere fie to ya njamba जितना सोचा था उससे भी ज्यादा ko ne masigini ni njamba ni ga da France kanuna दोस्त के मरने के wa wala blandu we आप किसकी बात कर रहे हैं ko karansha na ko digi mi fara de wa be ta Jerusalem no fede अभी हमें हिंदुस्तान wa be ta na ide anga sing
Kuba segi. करे वो लोग तुम्हारी तरफ आ रहे हैं। Kau plan beda ayah kumbe suna bida. Kau cewek ni. Abi mani. Foi ter minti ba wa ko dame ko la sa ko bi la gali baba shamar be ajoy ana balma ke fly hafta ani samir ani gardu ko ni jamado wa faransi la bia Jadi macam bani mawazo, ko baba surandar ku wasora. Awal ye duanya soniye, baba isinya, ami kelen nabo, toya. Foi disso, angolo, adola gizi. Baba single kuloba adonu kulebana uba ala wore koni ti wara de bata kuma ko baba wore ni adu wore mangai ga baba ya ale mane ga wara ni kanshi ta le la blebe donu mi kule Baba siya ayaya ba uga ko ni wele Tabu ijija kene mana manero konde mesami ene to ko ni ndema abuta ko dila baba magani ka do ko tule game Ay, what's up, Baba Sigandar? Ay, kule gaon में अगले बार जो वनु मांगाना गा अले मुने ना ये कफरा का यादा अल्लाह देगा जोया जोया बाबा राजो को मजूरा अल्लाह को जादो को करन नीचे में बता तो आएगा मैं मामा का करन छोड़ेगी इसे बाबा रखा आया के निबेला अभी मन
ayakula Karamsa Inspector Arjun ayo mutofa aga ajawde wulla ni Nigeria idi Samir bhai bacha doganu me kulala yande me o shinju ka gele यहाँ से निकलना मुश्किल है सब गाड़ियां खल्लास हो गई हैं ऐको मैंने नाम दे पा कोई के लोगों को लबाए जुए कोई लगा रहे पकड़ा समीर पकड़ा था समीर पकड़ा अंगों लगा रहे पकड़ा ये अब तक मांगा है सब खत्म हो गया को बेचिया ना खत्म हो गया को बेचिया ना समीर मेरे आंखों के सामने उसे और मैं कुछ ना कर सकता आप मेरे साथ ऐसा मत हो देना भाई मुझे बचा लो भाई मुझे बचा लो मुझे इंडिया नहीं जाना आगे पुलिस मैं मर जाऊंगा भाई मुझे बचा लो मुझे बचा लो मुझे बचा लो तो फिक्र मत कर मेरे भाई वो करना जोरम बल मके कोई थी सुनो बादशाहों की जिंदगी मैं लातिया दीमा इधर एंडी कसो मीना इधर एंडी मालू मीना तुझे मानने नहीं दूंगा इधर फगैबा को लुनी इधर फगा बोया को ना इसके बाद का जो रास्ता है वो कुछ रखेले ने बने ऐसा उस पे सिर्फ बाबा ही चल सकता है वो मालूम वाला सब लोगों बोने का अकेला सिर्फ बाबा ही चल सकता है वो नहीं बाबा को बने मैं मलोटा आपको बबेगा को बाना जीते एक बार भी मनु करना के कौन से गाते आयान से के फुगाया फुगा निमा फुगा दिया क्या वो करना क्या तुम करना नहीं फुगा अर्जुन की मौत का बदला तुम्हें ही नहीं क्या माना सरा निमा कांगा सर नहीं कांगा सर काट के नहीं इसका सर झुका के बगा के मामला पे भी सरा को का मौसरा का मौसरा पे पाना सा बाबा जी ने ना हम लोगों को पे भी लबा अल्लाह ताला को पूरी भी जाए हमसे नहीं करो होते हुए भी कहाँ कले हमारे दिलों में खौफ बनकर जीता रहा है कोम्बी न्याना मामी ने कहा नहीं है फसला या के मुंह ना बिचरा सर मैं इसे इसी के हथियार से मारना चाहता हूँ वो दलगा इमाजी ने मैं उस डर को मारना चाहता हूँ मैं तीसरा जिसे हमारे दिलों में पैदा कर सबला मरो ओ कौसा एमबी निसाई डर खत्म है वो का को बना तो बाबा खत्म वो बाबा का को बना वो मौका सिरा बना वो नहीं जेते तेरे दारा बाबा का उन्हें लगाए फसों को नो बेउल्ला की जो वो भी आवा किरी जो किरी में वो मार के लगे आउंगे बाबा बे बोलेला बोलो पासारा बोलो क्योंसारा बोलो मुझोसारा ये पूरा की जो किसा वो पे नहीं वो मत सारे गवाहों और सबूतों को मद्देनजर वो कुछ तेरे यूनिफॉर्म में जले ला मैंने अदालत इस नतीजे पर वो पहुंची है बाबा ने कि आके मुजरिम बाबा सिकंदर ने इस देश के सबूरा खिलाफ फसो दे दुगुदो इंडियन पीनल कोड के अवा 3 ट्रिब्यूनली के तहत अवा कोडी अदालत के पूरा पास शांति मुजरिम के लिए सिर्फ एक ही वया सजा इला है का पो और वो काली है मिन काका सजा। वो पकड़ी बाबा के पकड़ा काली दूंगा
dugu fila fɛ bɛɛ ka jɛlen ɲɛna a y'a kɛ minnu na olu ɲɛna k'a ka donya jɔ a la k'a fɔ ko wuluni a k'aw ka baba ye bi ka bonya ta k'a segin garanti ta ma ko wa i b'i tulo juru la dugu fila fɛ i y'a kɛ minnu na olu ɲɛna olu denw olu musow ɲɛna ko wa baba nin ye diɲɛ ta ye adamaden a kɛ ka dumuni fɛn bɛɛ lajɛlen ye ko wa ko sini ka o ka dumuni nin ye baba ko wa baba e tun tɛ foyi ye e bɛ ne ba la a y'a tɛ ni dumuni an bɛ taa i nɔfɛ an bɛ taa i nɔfɛ i ma min ma k'anw ye i y'o de k'anw ye n'i bɛ min kɛ anw b'i fo ye nin ye fantan de ye bololankolo kɛ a lamɔlen o lamɔ ka di ne bi faamaya ɲini di an b'o d'e ma faamaw ma se ka mama jagabaw sara ne bi mɛriya ɲini di an b'o d'i ma mɛriw ma se ka mama jagabaw sara ne bi denmisɛnya ɲini di an b'o d'i ma foyi ma se tɔgɔ dira kalanni sa ma balimamuso in filɛ balimamuso in filɛ kawtilali denmuso filɛ e a ko i b'i yafa ma ne de tun b'i faamu ko foyi tɛ balimaya bɔ n'a b'i bɛn a y'i bɛn ala y'aw kɛ kelen ye k'a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ चलो भैया k'an ka taa so घर चलो an ka taa so ko ni diya ɲɛ b'a dɛsɛra fɛn min na i b'a sɔrɔ a tɛ so la n'an bɛ taa so ne ni yɛrɛ bɛ taa so ayiwa ko de kama u bɛ miiri Arjun u taara denmusonin ta k'a ladon Karan ani Priya u taara ka taa Aisha ta k'a ladon k'a k'u den ye Abimani ale ni Sonia olu taara Itali ka t'u ka furu kɛ ka kɛ maaba ye dugutila fɛ u bɔra ni Baba Sulakari k'a yira a la बाबा सिकंदर को फांसी दे दी गई k'a juru la bɛɛ ɲɛna बाबा wa Baba ka ko banna डर खत्म ayiwa a bɔra ka nin seliman duman in na an bɛ se k'a fɔ Mincun Cɛkalaborti ni a b'a wele ko Jimi a ka selimanba laban dɔw don nka an bɛna Jimi yɛrɛ ka ɲɛnamaya dɔɔni ɲɛfɔ a ye a ka se ka dɔɔni dɔn a la a bɛ k'a fɔ cɛ min ma ta ko Jimi nin seliman in na n'a tɔgɔ ye ko Baba Sikandar ayiwa a tɔgɔ yɛrɛ de ye ko Mincun Cɛkalaborti awa a Bangladesh don Bangladesh ye dugu ye dugu manganin don a tugu bɛ Inde la ayiwa n'i ye Mincun yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ a wolola le 16 juin 1947 ayiwa ala kɔni y'a ka kalifa minɛ a la 2019 in na an filɛ san min yɛrɛ la ayiwa n'i ye Jimi ta k'a lajɛ ni o ye Mincun Cɛkalaborti ye Jimi a y'o sɔrɔ seliman dɔ de fɛ nka Mincun a yɛrɛ ye seliman daminɛ ka don boliw de ka na seliman baara daminɛ o kɛra 1976 kɔnɔna de la a donguma o san in na a ye filimuni 2 tourné hali n'o y'a sɔrɔ a ma jate olu la kosɛbɛ fɔlɔfɔlɔ tun ye Paul Kulubule hɛ Bursan Rishi Kapoor de tun y'o acteur ye a yɛrɛ ye bɔli min k'o la o tɛ tɛmɛ miniti 6 yɛrɛ kan o san kelen na u y'a bɔ seliman dɔ fana na ko Do Anjani ko dunan 2 ayiwa o ye dɔɔni Erika ka seliman dɔ ye a ye minitini min yɛrɛ fana k'o la o yɛrɛ tɛ tɛmɛ 6 ani 7 yɛrɛ kan nka Jimi a nana ka na tɔgɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye o kɛra 79 kɔnɔna na a ye seliman dɔ dilan ko Sulakshah Kajol Kirani tun b'o la a nana taara dilan ayiwa ni arrangé ta ye n'o o ye Leila ni Kɛsi muso in ye succès n'o ye sanga ye o ye Jimi wele en 82 a kɛlen ka disco danseur ni ka o dilan 82 o kɛra sanga ye Pierre Juta Nahi ko Diagneti Gallo ye a y'o kɛ en 84 Ismaël Fu danseur n'a ko Jimi Michael a nana o fana dilan 84 kɔnɔna na sanga na ni i yɛrɛ d'a ma tugun Agini Pantla ni ani Amita Bachchan nana ɲɔgɔn sɔrɔ o la ani Jimi commando ni a tagalɛ Jimi ka nin seliman laban in fana kɛra a ma sanga belebeleba ye ni o ye Elani ye an bɛ se ka min fɔ an b'a fɔ ko Jimi a ye actrice min furu o fana ko a ye muso min furu o fana ko ye actrice ba ye ko Yo Gita Bali Masa Ramani ye den 3 kalifu la cɛman 2 ani musoman 1 cɛman 2 in Isme Cɛkalaborti Namosi Cɛkalaborti musoman min b'a la sa o ye Disani Cɛkalaborti donc ala ye mɔdenw caman nɔgɔya ye an bɛ dugawu kɛ ni acteur ba in ye ko ala ka yen kusaya ma ni yan ye an tɛ ɲinɛ a ka seliman dɔw ko fɔ an k'olu tɔgɔ fɔ a ye
jin ki arzu ayo safilimu ayo dilan mais or meri sati neni nga samau ayo dilan sahas ayo dilan anana yere produit Siliman Dola en 83 ko Jimmy Boxer ame do ke Jimmy bon ngwe Jimmy yere akanyana ma ko nine kuma yelema galo ni duya labante mishira fuji felibo ame jori ke felikela kala kalo yalama tabula ni galo jeji to selema sema maajamba feli ke la hadi mapa awani auka tilman ni ore ela ne mapa mungu me ela na enge bila ta ni filman bayin ni elan yere ni o kugandile mai rale sajuru sajumale baba siganda ku injini ni karaboti aba ko ni mabuti ni baba siganda aiwa adim zan termi mu mesin mai na ba wala ko zalimi ko ko jonki pande aiwa abi mani yu o mi mu mesin mai na ibado adam mu na ko ko ta abi mani yu ko roji ale ko joni Ibrahim alika musuni konia ko lara ta awana mbona isa amina tukorba ile dingala ni aslimu yere ajerbai filmi ajerbai raul kana de ni amar wulu de alika ne wulu la ko ta filmaina karanta ani allamu na ko mi ko biti aiwa o ko fe esteter mu filmaina ko anjini alika ne wulu la to ko ta anjini an kai ni ka mu filmaina amika patel ko ni ale kuma ala ale wole la jima na ko priya ni awati man bili bay ni baba sikanda min la tela aw dinga ni abarna te papa kamara ani atirke ni abarage no usman jire amed do ko ni alibi ko matara mani ko akana ero jaya ni kadi awdu awdu ay wakande ay ko
awa Zumana ne yɛrɛ nisɔndiyara sabula ɲɛ bi i ka denmisɛnw na fantan naani bɛɛ lajɛlen la ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ baara kɛ hakilina jumɛn b'i la i ka nin denmisɛnninko ninnu na. Komi mɔgɔ n'i bilala baara la mɔgɔ kelen bolola baara ye kelen bolo tɛ se ka se k'a bɛɛ kɛ donc denmisɛnnin dɔw bɛ an bolo an ye minnu jo n'u bɛ se ka munumunu ka baara kɛ u yɛrɛ ye cogo min na quoi bon ninnu denmisɛnnin caman filɛ nin ye caman filɛ diplôme b'u bolo a dɔw tilala kalan na bon a dɔw fana bɛ yen nɔ olu ma ekɔli yɛrɛ kɛ mais caman bɛ yen nɔ u bolo joona sisan nɔ bon baara kɔni n'i b'a la i kan ka mɔgɔ wɛrɛ fara i kan walasa i ka don n'a nataw la i fana ka se ka nɔ bila mɔgɔ wɛrɛ ye quoi voilà o de don an ye denmisɛnninw caman ta k'u former quoi voilà. Ayiwa o kama sa o fana kɛra nisɔndiya ye o kama o denmisɛn minnu filɛ nin ye an bɛna kelen ɲininka a fana ka se ka fɛn dɔ fɔ an ye an bɛ se ka min faamu n terikɛ i ni sɔgɔma tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Isa Watara. Isa i Watara. Ayiwa Isa aw bɛ baara la ani Zu bɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa aw daminɛ la ka se bi ma nisɔndiya ni wasa jumɛn b'i bolo n'i bɛ se ka min fɔ an ye ni an filɛbaaw bɛ se k'a ta. Ne bɛ Bamakɔ n'a lamini jama bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ lajɛlen y'a mɛn. Zu tigɛna an ka patron don. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Depuis anw ye baara daminɛ Zu bolo tiɲɛna a kɛra nisɔndiya ye a kɛra bonya ye. Kosɛbɛ. Zu a bɛ se a ka baara la tiɲɛ yɛrɛ de la a y'anw kalan ni kɔnɔnajɛya ye nin diyara an ye trop a tila ka Zu fo puisque nin bɛ dɔ bɔ chômage la Zu bɛ denmisɛnninw kalan i yɛrɛ ɲɛ bɛ jama na a b'anw kalan ni kɔnɔnajɛya ye ni Zu ɲɔgɔnna caman sɔrɔla Bamakɔ ka fara nin kan tiɲɛna a bɛ dɔ bɔ chômage la yɛrɛ ni kulonkɛ n'a waati don sɛbɛ n'a waati don anw kɔni an bɛ kulonkɛ kɛ yan cogoya min ka d'anw ye an bɛ sɛbɛ fana kɛ ni an bɛ Zu fo ni nisɔndiya ani bonya ani karama yɛrɛ m'a f'i ye kamalen a tɛ tɛmɛ nin kan fiyewu ayiwa a bɛɛ lajɛlen ɲinɛ sa k'a fɔ maa min bɛ se ka nin n'a ɲɔgɔnna kɛ a ka ca a la a denmisɛnnin bɛ nin na min ye denbayatigi ye denmisɛnnin bɛ nin na min mansaw jigi dalen b'a kan a kɛra sababuya ye denmisɛnnin bɛ na mun tilala kalan na baarako o gɛlɛyalen don i b'a fɔ a ye min fɔ a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ni nin ɲɔgɔnna cayara fɛn min y'an ka jamana in ye baarako ka gɛlɛn cogo min na a bɛ belebeleba bɔ a la anw bɛ foli de kɛ ka dugawu belebeleba kɛ ko Alahu Taala a ka garijɛgɛ belebeleba di anw ni Zumana ma ani Zumana balima n'a sinjiw bɛɛ lajɛlen nin kun ye aw ka sɔgɔmada in na an ye baara ɲuman min sɔrɔ k'a ta ka di aw ma Zumana ani a balimaw n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na ni o ye plombier ye an bɛ foli kɛ Zu an bɛ dugawu kɛ kumakan laban min b'i bolo k'a lase i bɛ se k'o fɔ ani folikan min b'i bolo dɔrɔn i bɛ se k'o fɔ. Ouais bon kumakan laban ye ka Ala fo k'a barikada an ka denmisɛnninw yɛrɛ fana fo parce que n'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ i ye kɔmɔgɔ tilennenw de sɔrɔ donc n'i fana ye mɔgɔ kolonnen sɔrɔ mɔgɔ minnu kolonnen don ye a b'i ka ɲɛmɔgɔya diya i bolo n'i y'a ye lafiyara bon n fana ye kɔmɔgɔ minnu sɔrɔ o kɛra mɔgɔ kolonnenw ye donc n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ don kiramantɔya na hakɛto bɛ nin kan sallallahu Muhammad. An y'o de fɔ fɛn min ye Zumana ye a ma dan plombier ni électricien dɔrɔn ma n'i y'a ta k'a lajɛ an ka baaramisɛn minɛn caman bɛ yen n'i ka olu sɔrɔ a ka ca la ni Zumana ye ɲɔgɔn ye kaban olu fana o nɔgɔyalen don ayiwa kamalen dɔ b'an bolokɔrɔ a bɛna a tɔgɔ ni a jamu fɔ an ye ayiwa fɛn min ye o kɛnkɛlɛri minɛn ninnu ye ale b'u tɔgɔ dɔn kosɛbɛ a ka ca la nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ a bolo n'i sera Fatigila suguda la i b'a yɛrɛ sɔrɔ nka mɛn tigi la o ni foyi tɛ kelen i ni sɔgɔma. Awa ni sɔgɔma somɔgɔw kɔni baasi tɛ tɔɔrɔ se maa e yɛrɛ tɔgɔ ye di. Hamadi Fofana. Hamadi Fofana. Hamadi Fofana a ka ca la ni maa min wulila kɛnkɛlɛri minɛnw nɔfɛ Zumana ka yɔrɔ la ani e bɛ ɲɔgɔn ye ayiwa i bɛ se ka fɛn dɔ fɔ an ye minɛn min sɔrɔ ka di e bolo ani ka taa se i yɛrɛ ka numéro ye fɛn jumɛn ye nin bɛɛ lajɛlen a bɛ Zu a ka baara cadre kɔnɔna na. Papa minɛn caman kɔni a b'an bolo yan nɔ n'a mago jɔra minɛn min na a ka ca Ala fɛ a bɛna sɔrɔ an nɔ ampulu b'o la kɔntaku b'o la piriziw b'o la disjoncteur b'o la suganteur b'o la nin bɛɛ lajɛlen b'a la nin bɛɛ b'a la diyara n ye ayiwa o fana k'i ta ka bɔ a la fɛn min ye ekɔlidenw ka minɛn ye ekɔlidenw ka minɛn u b'a fɔ olu ma ko fourniture o ekɔliden minɛn o bɛɛ lajɛlen fana bɛ sɔrɔ i bolo donc i bɛ se ka olu dɔw fɔ n ye parce que n ɲɛ bɛ livre dɔw i bolo i ka se k'o livre fana cogoya fɔ n ye. bon n ye livre min na n bolo sisan. awɔ. Ne français 9e. 9e français de ni. Awɔ. Ne français 9e. Awɔ. Ne anglais A à Z. Ka ta anglais daminɛ na fɔ a laban. Fɔ a laban. O bɛɛ lajɛlen bɛ b'a la. Ka taa se kayew ma ani kɔnbaw a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yen. A bɛɛ bɛ sɔrɔ. N'Ala ka jɛ. n'o diyara n ye kojugu o kama welekan laban jumɛn b'i bolo ani folikan min b'i bolo Amadi Fofana i ka se k'o di ayiwa an ka se k'o mɛn ani folikan min b'i bolo k'a di i ka patron yɛrɛ ma n'o ye Zumana Tigana. Papa ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka Zu yɛrɛ fo ka fara o kan. Awɔ. A diyara n ye.
ayiwa a bɛɛ lajɛlen bɔra k'a ye k'a fɔ ko Zumana baarakɛla do fasoden ɲuman do maa min bɛ nin ɲɔgɔn na kɛ ayiwa an dafɛdugu bɛɛ lajɛlen a b'a dɔn k'a fɔ ko foraji a man nɔgɔ a b'olu dɔn ka taa se électricien ma ni o ye kuranko ye a b'olu dɔn fɛn min ye kɛnkɛnɛri minɛ fan o fan n'i mago ser'o ma a ka ca la Amadi Fofana ni n'o ɲɔgɔn ye o fana bɛ ɲɛnabɔ Amadi i bɛ se k'i ka téléphone numéro yɛrɛ i bɛ se k'o di tari numéro jumɛn b'i bolo i bɛ se ka min di walasa ni maa min mago bɛ nin minɛn ninnu na a bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ wa. Papa numéro tɛ dɔwɛrɛ 75 05 23 01 o Orange Maltel 69 02 43 84 a ka ca la n'i y'o numéro ninnu wele fɛn bɛɛ kɛnɛ i b'olu sɔrɔ anw kɔni an bɛ dugawu de kɛ an bɛ segin ka dugawu belebeleba kɛ ko Ala ka Zumana ɲɔgɔnnaw ni k'a caya walasa an ka jamana in a bɛ se ka sanayɛlɛ ni k'o sɔrɔ a ka indukɛ don Papa Kamara an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ko k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. अरे भंग का रंग जमा हो चकाचक फिर लो पान चबाए खाई के पान बनारस वाला ओ खाई के पान बनारस